DMS-TV jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wagati na amunu maka ka jamukan mandi la n'o DMS-TV school ye n'a ma fɔ DMS-TV ka walanbulon o DMS-TV walanbulon ne y'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ passer an ka jabarani sanfɛ dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz de ma an n'ale bɛ na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ m'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na an b'an yɛrɛ sɔrɔ kan min na n'o bamanankan ye mɔgɔ fan caman de b'i yɛrɛ sɔrɔ la hali ni an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ kuma n'u bɛ ka kuma bamanankan na mɔgɔ caman b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc o de kama DMS-TV ɲɛmaayaso fana ye a décidé ka se ka Aziz wele semaine n'o dɔgɔkun ye an bɛ kuma fɛn dɔw kan pour que ala ɲɛbagaw olu fana ka se ka faamuyali sɔrɔ la bamanankan a bɛ se ka don ba la cogoya min na an bɛ se ka baaraw kɛ n'a ye cogoya min na k'an ka kalan kɛ n'a ye ka se ka nafa sɔrɔ a la jamukan yɛrɛ sigikun bɛɛ de o ye donc k'a fɔ a ɲɛna ko bi an bɛna kuma fɛn dɔ de kan n'o ye rédaction ye m'a dɔn n'i y'o fɔ sisan caman b'i yɛrɛ sɔrɔ o la donc u bɛna walawala cogoya min na a bɛ kɛ cogo di an yɛrɛ ka kan na n'o ye bamanankan ye Aziz bɛna o walawalali kɛ an n'an lajɛbagaw an ka sigi an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ m'a dɔn aw tɛna fɔ a jigi kɔrɔ k'a fɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ DMS-TV Facebook ani DMS-TV YouTube o kun ye pour que aw bɛɛ lajɛlen a ka se ka bɔ an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kalama donc alhamdulillah Aziz ɲuman bɛ studio kɔnɔna yan donc an bɛ kuma sema na fɔlɔ a ka folikan di aw ma sɔnni an ka don an ka rédaction yɛrɛ baabu kɔnɔ Aziz nula ba inula basi tɛ ŋɔni basi tɛ amei ok an bɛ folikan ɲɛsin an lajɛbagaw ma sɔnni an ka rédaction yɛrɛ daminɛ jara in bi bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila an ka walanbulon kɔnɔna na Aziz mankan don k'u ka ja ninnu cari sabula kanko kuma yɛrɛ cayalen don sisan ni jaw ser'u seyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ an ka laɲini ye min ye constitution ko la a bɛ don yen maintenant a bɛ na ni nɔgɔya min ye mɔgɔ t'o fɔ mɔgɔ ye effectivement ok an yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bakuruba la n y'a fɔ n ko bi an bɛna kuma rédaction de kan n'o fɔra sisan caman yɛrɛ sigilen bɛ k'a lajɛ rédaction fana bɛ kalan an ka kan na cogo di mais u k'u to i y'a fɔ cogoya min na u ka ja in cari u bɛna bɔ a caman kalama voilà n tun y'a f'i ye n ko hali commentaire la mɔgɔw b'a caman ko kan tɛ bali ka bila an ma ban o si ma misala n'i ye rédaction fɔ maître bɛ se k'a ta ten rédaction kuma bɛ yen bi dɛ bon n'i bɛ an ka radio minnu bɛ bamanankan fɔ n'i b'u lamɛn u b'a fɔ ko le rédacteur a dit donc o kɔrɔ ye fasirilikɛla ko donc ko kɛra cogo min na maa min y'a ɲɛfɔ donc o tigi de ye ko fasiri voilà donc fasirili mais maître bɛɛ t'o dɔn u bɛɛ bɛ rédaction kɔni dɔn donc rédaction action de rédiger ka a sɛbɛn quoi o la anglais b'a fɔ rédaction ma ko word c'est comme le mot kumaden voilà donc ni ko kɛra k'a ɲɛfɔ walima ka kuma fɛn dɔ kan o kɛra mɔgɔ ye o kɛra so ye o kɛra accident dɔ kɛcogo ye o o bɛɛ bɛ o rédaction kɔnɔ walima ka bataki ci parce que bataki ye sugu fila ye u b'o kalan denmisɛnninw kun bataki ti lettre ya dɔw b'a fɔ ko fɔ sɛbɛn maa fila bɛɛ bɛ bɛn donc bataki gansan n'o ye ordinaire ye kɔrɔ ye bɛɛ bɛ o ci i kɔrɔ i dɔgɔnin i teri o ye lettre ordinaire ye maintenant faamaw ka bataki o ye lettre administrative ye min bɛ ci faamabaw ma walasa k'aw ta baara la walima n'aw bɛ dɛmɛ ɲini faamaw fɛ o bataki fila de bɛ o lettre sugu fila de bɛ lettre ordinaire lettre administrative lettre ordinaire o ye bataki gansan ye ne bɛ se k'o ci e ma lettre administrative o ye faamaw ka bataki ye ne bɛ se k'o ci ministre ou bien président o tɛ ci ko o tɛ ci mɔgɔ ma o tɛ ci mɔgɔ kelen ma voilà maintenant rédaction na min na n bɛ ka fɔ n ko an tun kan ka kalan ninnu bayɛlɛma ka bɛn an ka sigida tiɲɛni ma i bɛna ye sisan n b'a misali dɔ d'i ma mɔgɔba caman bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɔra olu ka miirinaw kalama français de la mais a tilan si tɛ français ye i n'a fɔ Gandhi Gandhi min bɛ Inde min tun bɛ Inde Gandhi ye Inde de Gandhi tɛ français ye mais munna an bɛ Gandhi ka fɛnw kalan français la donc an t'a kalan diɲɛ na voilà maa ma kalan français la donc o kɔrɔ ye français dɔw de y'a yɛlɛma ka na u ka kan na français sugu jumɛn o min ninnu bɛ u ka kan mɛn u bɛ Gandhi ka kan mɛn o de la n ko walikan kalanni fana ka ɲi mais ka jamanaden bɛɛ diyagoya ka walikan kalan k'aw ka baara bɛɛ gulon a la o de man ɲi ɲɛ bɛ Platon an bɛ Platon kalan philosophie la Platon tɛ français ye anglais tɛ allemand tɛ grec de don mais Platon ka miirinaw n'o y'a ka pensées ye olu bɛ français la Socrate ka miirinaw bɛ français la Pythagore ka miirinaw bɛ français la ɲɛ b'a la donc a traduit de kana kan ninnu na maintenant n'an fana ye ninnu fɛn ninnu traduit kana an ka kan na i n'a fɔ an yɛrɛ ka dɔnnibagaba dɔ Amadu Ampateba bɛ min fɔ yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ banba ye u ye min di an ka bagikɛlaw ma o n ko ye Amadu Ampateba ka miirina de mais mun Amadu Ampateba y'a bila tubabukan na
parce que tubabukan in bɛ a mɛnna an coloniser la la an m'a ɲini ka bɔ jɔnya la quoi voilà donc o tun ye k'a ɲɛfɔ ko traduire dɔrɔn de don sɔnni ka tɛmɛ yɔrɔ fana kan Musa Mara fana ye livre dɔ bɔ a ko livre in na tubabukan de b'a kɔnɔ dɔw y'an ka fɛn ye mais k'a bɛna livre in fana bayɛlɛmɛ bamanankan na a jara mɔgɔ caman y'a ka fɛn dun k'a b'a yɛlɛmɛ bamanankan na pour que jamana kɔnɔden bɛɛ k'a faamuya na o de la n y'a f'i ye n ko farafinna gɛlɛya wulili la mɔgɔ minnu kan ka gɛlɛya wuli gɛlɛya t'olu kan quoi n'o tɛ n'a tun b'olu kan misala sisan ni gouvernement mɔgɔw sɔnna sisan bi dɔrɔn ko k'an ka kan officialiser jɔn bɛ b'a ma non mɔgɔ tɛ b'a ma voilà a bɛ kɛ i n'a fɔ ala ko ten voilà o ka ɲi kosɛbɛ o miirina ka ɲi kosɛbɛ maintenant rédaction na ko denmisɛnninw ma ko rédaction bɛ tilan yɔrɔ 3 yɔrɔ fɔlɔ o ye daminɛ daminɛ n'an b'a fɔ o ma ko introduction bon introduction m'a kɛ daminɛ ye mun na parce que introduire et action donc action d'introduire donc daminɛ wale latin a kɔrɔ o de ye quoi action d'introduire daminɛ wale voilà maintenant filanan o ye walawalali donc n'an b'a fɔ ko développement na sabanan n bɛ taa n'a ye kumaden nɔgɔman na laban yɔrɔ n'an b'a fɔ ko conclusion français la n'a bɛ bɛn datugu yɔrɔ ma quoi maintenant nin yɔrɔ 3 ninnu filɛ français ta ye nin ye an ta filɛ donc daminɛ na n'a bɛ kuma wale dɔ kan ko min kɛra ka tɛmɛ n'a bɛ kuma o kan misali la kalan ta don fɔlɔ français la n'a fɔ ko premier jour à l'école ou bien la rentrée scolaire sirabakan kasara kɔɲɔ denwuli dolanci dugutaga n'a bɛ kuma o sugu ninnu kan daminɛ na a bɛ o wale in fɛn fɛn kɛra nin ye a b'a bila a wagati a n'a yɔrɔ wagati a n'a yɔrɔ k'a bila a kɛ wagati kɔnɔ ani a kɛra yɔrɔ min na n taara n'a bɛ ɲɔgɔn faamu daminɛ na donc o de la introduction na u b'a fɔ ko on situe le sujet dans le temps et dans l'espace donc ko kɛra yɔrɔ min na a n'a kɛra waati min na daminɛ na o dɔrɔn de bɛ fɔ walawala foyi tɛ fara a kan i y'a ye maintenant développement comme en latin développer développement c'est comme walawalali donc o kɔrɔ ye e ye min fɔ yan nɔ e bɛ o walawala a daminɛna cogo di a latɛmɛna cogo di a labanna cogo di o de bɛ fɔ walawalali yɔrɔ in na donc yan daminɛ o ye ko kɛra yɔrɔ min na a n'a kɛra waati min na maintenant walawalali ko in kɛra cogo di a daminɛna cogo di a latɛmɛna cogo di a labanna cogo di o de bɛ don développement yɔrɔ la maintenant laban yɔrɔ o ye kuma kuncɛ kumaw ye min bɛ tali kɛ e yɛrɛ kan ko min kɛra n'i y'a ɲɛfɔ nin ye e yɛrɛ ka lahala tun bɛ cogo di o de bɛ kɛ ka kuma ninnu kuncɛ rédaction simple ninnu na mɔgɔw ka a faamuya ne tɛ littéraire ye mais comme u yɛrɛ b'a fɔ ko un bon scientifique est un bon littéraire effectivement a bɛ fɔ voilà bon hali n'i y'a lajɛ fɛn in bɛ taa a bɛ tila ka segin mais u y'a yira ko n'i kɛra littéraire ba ye k'i tɛ kɛ scientifique ye ne ma sɔn yen yɔrɔnin ma kosɛbɛ parce que n'i bɛ kan mɛn ni fɛn fɔra i ɲɛna dɔrɔn i b'a faamuya voilà o de la i b'a ye tubabu jamana dɔw bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ LLT kɛ olu bɛ avion de chasse boli guerre avion olu b'o boli k'a sɔrɔ u ma kɛ scientifique ye donc parce que min fɔra n'i y'a faamuya dɔrɔn i b'a kɛ a bɛ minɛnw sanfɛ ko on off mais scientifique b'a dɔn on littéraire b'a dɔn on u b'a dɔn off a banna voilà donc an ko rédaction na introduction n'o ye daminɛ ye a bɛ na kuma fɛn min kan a kɛra yɔrɔ min na a n'a kɛra waati min na o dɔrɔn de bɛ bila yen walawalali yɔrɔ a ko tɔgɔ kɛra cogo di a daminɛna tan a latɛmɛna tan a labanna tan o de bɛ bila yan nɔ yan o ye a bannen kɔfɛ e yɛrɛ kɛra cogo di o de bɛ bila nin yɔrɔ ninnu na n bɛ misali dɔ di misali la n'an bɛna kuma école ta kan o tɛ n'i ko sisan ko école ta mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka o kɔrɔ la o hali n'a sɔrɔ école de tɔgɔ ka ɲi parce que n b'o de ɲɛfɔ mɔgɔw k'o faamuya weekend bɛ français la weekend ti français télévision ti français homme ti français femme ti français la porte ti français a bɛɛ ye latin ka kan de donc u y'a ta ka na n'a ye parce que u b'o mɛn foroba la u taara n'a ye maintenant ni
école ta do san walima kalan wuli sera o be ɲɛfɔ cogo di donc daminɛ na an ko k'an bɛ a kɛ cogo di daminɛ na komi an bɛna kuma min kan a n'a bɛ a kɛra wagati min na ani a bɛ kuncɛ yɔrɔ min na a kɛra wagati min na a n'a kɛra yɔrɔ min na an ka taa école wuli de don donc lundi octobre kalo tile 2 o tɛ wagati ye o ye wagati ye o tun ye kalanta ye an ka jamana kɔnɔ n b'a ɲɛfɔ introduction banna lundi octobre kalo tile 2 walima tɛnɛndon octobre kalo tile 2 donc n'a jaabi san fara kan dɔw ti san fara kan misali an ka san fara kan tɛnɛndon octobre kalo tile 2 san 2001 c'est 2001 o tun ye kalanta ye Mali la n b'a ɲɛfɔ misali la quoi walima septembre tarata don septembre kalo tile 30 san 1980 o tun ye kalanta ye anw ka sigida la ou bien an ka jamana kɔnɔ n b'a ɲɛfɔ i ɲɛ b'a la misali la sisan ni école taara le 2 lundi le 2 août 2023 par exemple ou bien 2022 donc ni a fɔra k'a ka kuma école ta kan i bɛ na tɛnɛndon octobre kalo tile 2 san 2022 o tun ye kalanta ye an ka jamana kɔnɔ Mali la n b'a ɲɛfɔ introduction banna donc kalanta kɛra yɔrɔ min na a n'a kɛra waati min na parce que i b'a ye voilà Mali kalan bɛ taa wagati min na i bɛ taa sɔrɔ Côte d'Ivoire ta tɛ taa wagati i bɛ taa sɔrɔ Sénégal ta tɛ taa wagati donc i bɛ ka kuma aw de ka kalanta kan donc a kɛra waati min na il faut fɛngɛ a la o tɛ o ye nin bannen ye maintenant développement an bɛna kuma kalanta de kan i kɔni b'a dɔn ni école wuli don rebelle ka marifa sango kuma t'o la n'i y'o fɛ dɔrɔn o y'a kɛlen hors sujet école wuli an ye den tɔgɔ kɛ tantɔ an taara den tɔgɔ da misiri la olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o fana ye hors sujet o i bɔlen okumu kɔnɔna na maintenant an bɛ to okumu kɔnɔ an bɛ kuma maintenant mɔgɔw baden de bɛ se ka nin ɲɛfɔ cogo la min ni ne ni e ta ni an ka an ka cameraman ta tɛ kelen maintenant an bɛna n'a ye ne diya ne b'a daminɛ a don sɔgɔma école wuli don sɔgɔma dɔw bɛ se k'a daminɛ yanni école wuli don cɛ mais an ka taa n'a ye u bɛ min yira denmisɛnninw la a don sɔgɔma n bamuso ye walima n fakɛ an ka kɛ n bamuso ye n bamuso ye n lawuli joona i m'a ye n ye n ko labɛnw kɔfɛ n ye n ka finiw bɛɛ la cɛ ɲuman don i m'a ye ka dumuni kɛ k'an ka école taga saki ta ka bɔ sira kan n y'a ye n ɲɔgɔnna denmisɛnninw caman tun bɛ yen u labɛnnen don labɛn cogo la min cɛ ka ɲi sira tun falen don mɔgɔw la donc an bɛ pan tuguni an bɛ taa fɔ école kuru kɔnɔ donc an donnen kalanso kɔnɔ an y'a ye mankan tun bɛ yen dɔw bɛ boli la feerekɛlaw bɛ yen maîtres yɛrɛ sigilen don directeur ka bureau da la olu bɛ baro la yen nɔ teriɲɔgɔnmaw ni tun taara congé la olu bɛ ka ɲɔgɔn ye u bɛ ka ɲɔgɔn fo tulo ni yɛlɛw bɛ yen dɔw sigilen bɛ yɛlɛ la dɔw bɛ baro la dɔw bɛ photo taw la sɔɔni nɛgɛ kaɲa 8 wagati u nana u ye sɔnni ci n'i ko k'u ye sɔnni ci dɔrɔn hali maa min ma taa école la a b'a dɔn hali n'a sɔrɔ sɔnni ye tubabukan de ye u ye sɔnni ci quoi u y'a ci donc sɔnni cilen an bɛɛ taara an jɔ an ka kilasi kuraw da la u ye weleli kɛ maa minnu passera olu dora maa minnu ma passe olu tora kɛrɛfɛ olu segira kilasi kɔrɔ kɔnɔ donc an dora u ye ɲɛbila baaraw yira an na n'o ye programme de ɲɛbila baara ye ko maître bɛɛ t'o traduilen dɔn donc an donnen kilasi kɔnɔ u ye programme d'a ma i m'a ye an y'o sɛbɛ an ye dɔɔnin kɛ midi jigilen an taara so a don ne nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ne taara kilasi kura la a don ne nisɔndiyara sabula ne ni teriw ye ɲɔgɔn ye mais a don ne nisɔngoyara sabula ne ma passé o tɛ fɔ parce que rédaction na u b'a fɔ aw ye aw kana den da k'a kɔsi aw yɛrɛ ma ɲɛ b'a la mais u bɛ nin di denmisɛnninw ma misali la defu salle kɔnɔ heure 2 an filɛ ne k'a ɲɛfɔ miniti damadamani a dan ye dɔrɔn i ka nin sɛbɛn tubabukan na o y'a kɛlen ye faransɛw ta ye n'i y'a sɛbɛn anglais la o y'a kɛlen ye anglais ta ye n'i y'a sɛbɛn bamanankan na o y'a kɛlen anw ta ye voilà dɔ fana bɛ se k'a daminɛ tile damadamani yɛrɛ ka kɔn école ta nin o ye kuma ka di mɔgɔ minnu ye yanni école ta don cɛ an kunnafonina an taara an ka cahiers san ka saki kuraw san i y'a ye k'an kunkolow coiffer ka bɛn n'a ye ka to ka taa an ka kilasiw lajɛ ka taa binw tigɛ i ɲɛ b'a la o tigi bɛ se k'a daminɛ o wagati ka sɔrɔ école ta don yɛrɛ cɛ donc ni kan fɔra n'i b'a kɔrɔ dɔn dɔrɔn hakili bɛ dayɛlɛ i ɲɛ b'a la o tun ye école ta don misali ye n'a sɔrɔ sa n'a fɔra k'aw ka kuma ɲɔtigɛ de kan ɲɔtigɛ n'o ye récolte ye donc o sujet sugu fana na nin yɔrɔ ninnu na ɲɔtigɛ kɛra yɔrɔ min na
a n'a kɛra waati min na i m'a ye misali la septembre kalo san 2020 o tun ye ɲɔtigɛ ye misali la anw ka village la an b'a ɲɛfɔ ou bien o tun ye ɲɔtigɛ ye an ka sigida la an b'a ɲɛfɔ o ye introduction bannen maintenant walawalali yɔrɔ la a daminɛna cogo di a don sɔgɔma an sɔrɔla ka wuli o y'a sɔrɔ sigidalamɔgɔw tun kunnafonilen don ko foro min bɛ yen ko o ɲɔ kan ka taa tigɛ bon n'a fɔra ko ɲɔtigɛ il ne s'agit pas du petit mil saɲɔ dɔrɔn ko tɛ quoi parce que an b'a fɔ fɛn bɛɛ ma ko ɲɔ siɲɛ kelen saɲɔ bɛ yen voilà donc ala ɲɔtigɛ ninnu ala bɛ se ka kɛ bɛɛ b'a la misala ni o y'a fɔ sisan ko malotigɛ o bɛɛ bɛ bɛn donc malotigɛ bɛ kɛ cogo min na donc f'i fana ka o dɔn dɔɔni i ka se k'o ɲɛfɔ voilà an dun bɛ malotigɛ ɲɛdɔn ka sɔrɔ tubabukan tɛ voilà donc ni misala sisan an ka kɛ ɲɔtigɛ ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn an farala ɲɔgɔn kan bulon kɔnɔna na an ye besew ni dabaw ta cɛw ye nɛgɛsow ta an m'a kɛ i n'a fɔ village quoi olu taara musow ye tasabaw ni fɛnw ta u fana taara donc cɛw b'a tigɛ k'a bin musow b'a ta ka taa tu ɲɛ b'a la le plus souvent a bɛ to ka kɛ ten hali i b'a ye ni tigɛ bɔ don i b'a ye cɛw bɛ tigɛ bɔ musow b'a cɛ ka taa ton dɔw fana sigilen don olu bɛ to ka tigɛ fɔri quoi ɲɛ b'a la donc olu kɛra cogo min na dɛ a bɛ fɔ ko anw k'o de ɲɛfɔ tubabukan na donc ni dɛsɛr'o la e bɛ zoro sɔrɔ donc o kɛra cogo min na i b'o de ɲɛfɔ ten a labanna e yɛrɛ kɛra cogo di a don misalila ne nisɔndiyara sabula an ye tigɛ sɔrɔ a don ne nisɔndiyara sabula samiya ɲɛna a don ne nisɔndiyara sabula n'an ye ninnu suman ninnu feere an bɛ wari sɔrɔ a don ne nisɔndiyara sabula n'i ko ko suman i ko ko jigisigi ɲɛ t'a la ninnu fɛn suguyanin ninnu dɔrɔn de don misalila n'a fɔra ko denmisɛnninw ka kuma u ka dolanci kan u b'a fɔ k'aw delila ka dolanci dɔ kɛ k'aw ye kuma o kan o fana kɛcogo kelen don samedi tɛmɛlen an ye dolanci dɔ kɛ an ka sigida dolanci kɛnɛ na n b'a ɲɛfɔ walima dimanche tɛmɛlen an farala ɲɔgɔn kan ka dolanci dɔ kɛ n b'a ɲɛfɔ o ye introduction bannen a don o y'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn kunnafoni ko dolanci bɛ yen dimanche don nɛgɛ kan ka 16 wagati an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an y'an tilan 11 an ye an kɔrɔkɛ dɔ bɛ an dalen n'o la an y'o wele ka na k'o kana kɛ a jaratigɛbaga ye o kɛra arbitre ye y'a donc ale ye file fiyɛ an ye balontan daminɛ an ye miniti 45 fɔlɔ o i b'a dɔn an ka sigida balontan ninnu na dɔw bɛ kɛ miniti 30 bon minute mɔgɔ caman tɔra miniti ye misɛn de parce qu'en latin ça veut dire minuscule misɛn quoi dɔw b'a fɔ ko sanga donc misala ok donc an ye sanga 30 tan ka ban ou bien an ye sanga 45 tan maa si ma bi don mɔgɔ si la donc maa si ma se sɔrɔ an taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la an nan'o la o fana rédaction na i t'a dagoya i yɛrɛ la i b'a dajɛ i yɛrɛ la an nan'o la an ye an ni min bɛ balontan na an n'o dɔ sera ɲɔgɔn ma arbitre ye file fiyɛ bon file fiyɛ cogo ma ɲɛ mankan tun bɛna don dolanci la o bɛɛ bɛ se ka na la mais dɔw bɛ yen i t'o dɔn a la donc mankan tun donna a la mais an ye ɲɔgɔn faamuya an tora ten tɔ sanga 45 tɛmɛlen ka don sanga 50 la an ka mɔgɔ dɔ ye an to cɛmancɛ la dɔrɔn ka balon tan an ka bidola y'a kɔnɔna disi ye k'a jigin dɔrɔn a ma waati tiɲɛ a kama bilen dɔrɔn a y'a ta dɔrɔn an ka y'o nisɔndiya kɛ donc an ye se sɔrɔ ka ni kelen ye an b'o la dɔrɔn hali a ma wagati sɔrɔ an ye bi filanan fana sɔrɔ donc tulonkɛ banna bi 2 ani fu a don ne nisɔndiyara kosɛbɛ sabula balontan ye an tin don ɲɔgɔn na a don ne nisɔndiyara kosɛbɛ sabula an ye bi don ninnu na a don ne nisɔndiyara kosɛbɛ sabula tulonkɛ ye fɛn ye mɔgɔ kan ka fɛn minnu kɛ i ɲɛ b'a la datugu cogo baden b'a la o ye rédaction n'a bɛ kuma wale kan i n'a fɔ accident denwuli kɔɲɔ kalanwuli maintenant ni bataki don voilà ni lettre don walima bataki o bɛ se k'a fɔ ko a ye bataki ci aw limanaw ma ka kuma o kan misalila ka kuma coronavirus kan o bɛ se ka kɛ ka kuma ni kalan bilala i bɛna min ni min kɛ ka kuma o kan walima ka i ka bataki ci terikɛ ma min bɛ fɛ ka école bila ka taa damanda la i k'a fɔ a ye ka école nafa fɔ a ɲɛna a kana taa damanda la olu bataki suguw di denmisɛnninw ma mais e yɛrɛ k'a fɔ denmisɛnnin ɲɛna ko
lettre sɛbɛn i k'a ci i kɔrɔkɛ ma a bɛ fɛ ka école bila ka taa damada la i ka école nafa fɔ a ye i y'a ye o bataki sugu bɛ ci cogo di o la a kɛ wagati a n'a kɛ yɔrɔ i mago tɛ k'o fɔ o la quoi o tɛ fɔ o la o tɛ fɔ olu la an mago ba t'olu la an bɛna misali la an bɛna lettre ci an limana dɔ ma an bɛna kuma coronavirus kan an limana in bɛ village la quoi misali la an bɛna ci n fancinin ma a b'an ka togoda la an ka tɔgɔ dɔ d'a ma Jara Mali kun kɛ e kun kɛ Saka Tarawele an bɛna bataki ci Jara ma komi ale bɛ so ka kuma kan wala na coronavirus ɲɛfɔ ye an bɛna Jara i m'a ye n bɛ ni kamanagan ye ka ni bataki ci i ma k'i ladɔnniya diɲɛ lahala kura kan o ye ne yɛrɛ kamanagan ye n bɛ ni kamanagan ye ka ni bataki ci i ma k'i ladɔnniya diɲɛ lahala kura kan o ye ne ka lettre dɔ daminɛ na dɔw b'a fɔ j'ai l'honneur de vous envoyer o ye o la n y'a fɔ n ko bataki sugu fila bɛ yen lettre ordinaire nin y'o de min bɛ ci i limana dɔ ma maintenant faamaw ka bataki o ye min bɛ ci ministres ni présidents ma j'ai l'honneur de solliciter n bɛ ni bonya ye i yɔrɔ voilà o la député n'i y'a mɛn ko honorable kɔrɔ de ko mɔgɔ bonyata mais j'ai l'honneur de solliciter auprès de votre haute bienveillance n bɛ ni bonya ye i kɔrɔ k'a laɲini fɛ i ka n tɔgɔ don aw ka cɛta tɔgɔw fɛ walima aw ka mɔgɔ sugandi gafew la walasa ka kɛ polisi ye walima ka kɛ kalanfa ye walima ka baara kɛ aw ka cakɛda la i y'a ye donc o y'a sɔrɔ i tɔgɔw ni kunnafoniw bɛɛ bila sanfɛla la donc siɲɛ wɛrɛ an bɛna se o ma mais an bɛna aw ladɔnniya coronavirus ko kan komi aw ti Bamakɔ maintenant n bɛ ni kamanagan ye i yɔrɔ ka ni k'i kunnafoni diɲɛ lahala kura kan an bɛ don min na i ko bi i b'a ɲɛfɔ ten de mɔgɔw bɛ k'an lamɛn dɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka fɔcogo wɛrɛ sɔrɔ a la min ka ne ta ye dɛ n'i ye k'a yira a bɛ kɛ tan kelen wa n'a nana an ka kan na a bɛ nɔgɔya tan de donc an bɛ don min na i ko bi bana dɔ kɛlen don ka diɲɛ mɔgɔ kɔnɔ gan n'a tɔgɔ ye ko coronavirus a yera décembre kalo ka don a yera décembre kalo san 2019 ka don san 2020 kɔnɔna na o la u y'a tɔgɔ da ko COVID-19 donc COVID-19 a tɔgɔ in sɔrɔla o de fɛ sabula coronavirus daminɛna 2019 parce que ne tun b'a kalama ka kalo damadamani kɛ ka sɔrɔ a ma don Afrique hali bana kura dɔ bɛ yen o ma don Afrique fɔlɔ o fana bɛ sira la ka na o bɛ mɔgɔ 18 de la diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ a bɛ fɔ o bana in de ma ko monkeypox o ma don fɔlɔ donc o la o bana in a bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na ko bi fura t'a la a bɛ ka mɔgɔw minɛ cogo min na a bɛ k'u minɛ ten a bɛ ka mɔgɔw faga cogo min na a bɛ k'u faga ten anw yɛrɛ dalen don mɔgɔ minnu na kɛnɛya sira kan olu yɛrɛ ko fura t'a la i y'a ye nka ni fura t'a la fɛɛrɛw de bɛ yen walasa an bɛ se ka an yɛrɛ tanga a ma o fɛɛrɛw la o ye jumɛn ni jumɛn ye n b'i ladɔnniya k'a fɔ ko a fɔlɔ ko an bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min kɛ kɔrɔlen k'an k'o dabila ko sabula banakisɛ in bɛ se ka sɔrɔ tɛgɛ fɛ wa maaw bɛ fili k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc o la an dɔw don duw kɔnɔ an ka an tɛgɛ ko safunɛ na yanni an ka maga fɛnw na fɛn minnu bɛ don an kɔnɔ walima a bɛ se an fariw ma k'an ka mɛtiri kelen don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka nun datugu n'an bɛ tiso an ka tiso an nɔngɔn kɔrɔ i m'a ye dɔw hakili bɛna ye k'an bɛ ɲɔgɔn fɔ cogo di k'an k'an tɛgɛ kuru ka ɲɔgɔn fɔ walima an ka nɔngɔn da ɲɔgɔn na walima an k'an sen da ɲɔgɔn na donc olu de ye fɛɛrɛw ye minnu bɛ se ka kɛ ka bana in kunbɛn komi fura t'a la donc n bɛ kɔn k'i kunnafoni walasa i k'i yɛrɛ tanga o kɔrɔ ye k'i kɛrɛfɛmɔgɔw fana tanga n'o y'an ka jamana yɛrɛ minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ma n'o y'o ka laɲini n b'i fo a banna a tigi yɛrɛ b'a faamu min bɛ ka kalan o b'a faamu min fana a bɛ ka fɔ min fana ale fana b'a faamu bon kan min bɛ ka fɔ nin jamanaden fanba dun b'o kan de mɛn o kɔrɔ ye n'an y'o kan kɛ mɔgɔ kalannenw ka kan ye jamanaden fanba bɛ dege sɛbɛnni dɔrɔn de la a banna donc kalan bɛ teliya o la ni rédaction heure banna français heure ka don o ka taa denmisɛnninw kalan français la i n'a fɔ ne o bɛ bɛn je ma tu o bɛ bɛn e ma il elle sans s ni s t'a la o bɛ bɛn ale anw o bɛ bɛn vous ma o bɛ bɛn nous ma aw o bɛ bɛn vous ma il avec s o bɛ bɛn olu minnu bɛ yen ni ne t'olu la e t'olu la u filɛ yan fɛ mais mɔgɔ kelenw tɛ dɛ caman ɲɛ b'a la n'o fana banna ni anglais maîtrise dɔ la o ka taa o kalan anglais la ne o bɛ bɛn I
e o bɛ bɛn you, ale o bɛ bɛn he ni cɛ don, she ni muso don, it walima ni fɛn wɛrɛ don. Misali la ni nin don walima ni lakɛrɛ don. I ɲɛ b'a la. Ani sɔgɔma Angleterre o bɛ fɔ cogo di? Ani wula Angleterre o bɛ fɔ cogo di? Walima Amerika o bɛ fɔ cogo di? I n'a fɔ bi an bɛna fɛnw de tɔgɔ fɔ aw ye. Chicken o ye sɛ ye, water o ye ji ye, i m'a ye, man o ye cɛ ye, woman o ye muso ye, i m'a ye, child o ye den ye. Nka bamanankan na n'i ko den o ye kelen ye, n'i ko denw o y'u caman, i m'a ye, den denw. Anglais fana na child kelen, children caman, man cɛ kelen, men cɛw caman, woman muso kelen, women muso caman, i ɲɛ b'a la. Donc u b'an kalan ka bɔ bamanankan na ka taa anglais la, i b'a ye a bɛ teliya quoi, i ɲɛ b'a la. Donc an kan k'o de faamu. Comme an yɛrɛ b'a fɔ ko il faut faire la part des choses. Donc an kan ka français dɔn langue étrangère de ye k'a bila langue vivante minɛn kɔnɔ, kan labalotaw, kan minnu bɛ yen ni mɔgɔw kan k'u labalo walasa u na sa. Ka bila o minɛn kɔnɔ. An kan k'a bila o minɛn de kɔnɔ. Mais n'an y'a ta ka k'an ka kan ye, donc anw ka kan bɛ bɔ kan labalotaw la, an ka kan bɛ sa. N'i ka kan sara dɔrɔn i si y'a salen o y'aw tununnen. Effectivement. Maintenant ni rédaction dɔw la u bɛ se k'a fɔ k'i hali k'a ci mɔgɔ ma, mɔgɔ min bɛ fɛ ka école bila ka taa damanda la, i k'a tigi la kunnafoni k'a la nisɔndiya a kana école bila. An bɛ taa n'a ye cogo di? O jara kelen ninnu comme olu bɛ école bila ka caya ka taa fɛn na. Maintenant n terikɛ jara bon mais ni dusukasi ye kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ ani bataki ci ma, parce que i y'a mɛn min kɛ k'a bɛna école bila i dusu bɛ kasi dɔɔni, donc i b'o fana fɔ a ye. Mais ni dusukasi ye ka ɲɛsin i ma ka ni bataki in ci ma kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ, n y'a mɛn k'i bɛ fɛ ka kalan bila ka taa damanda la, maintenant i bɛ kalan de ɲɛfɔ a ye sisan. Kalan nafa de bɛ fɔ a ye sisan. Mais an ka ni kalan ninnu tɛ ka taa kan kalan ka tubabukan fɔ ko tɛ dɛ. I b'a fɔ a ye jara adamaden bɛɛ ni kalan ka kan. Mɔgɔ minnu kɔnna anw ɲɛ n'i y'a ye an bɛ olu ka folisenw dɔn k'u ka fini don senw dɔn, an y'a kalan de. N'an tun m'a kalan an tun bɛ bila kunfiya minɛnw kɔnɔ, i ɲɛ b'a la. Kalan de bɛ adamaden hakili dayɛlɛ, wa n'i kalanna surtout n'i kalanna i fakan na dɔnniya bɛ sɔrɔ teliya la, faamuyali bɛ na, donc i bɛ fɛn min faamuya i b'o labaara, i fana na kɛ baarakɛla ye, wa n'i bɛ baara kɛ i bɛ sɔrɔ kɛ. O de bɛ kalan denmisɛnninw kun 10e na ko revenu, n'i ye baara kɛ i bɛ min sɔrɔ, donc i bɛ sɔrɔ kɛ, o sɔrɔ bɛ i kisi suɲɛni ma, a b'i kisi nkalontigɛw ma, a b'i kisi fɛn bɛɛ ma, a b'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛ i bolo, i ɲɛ b'a la. Donc i ye dɔnniya min sɔrɔ i bɛ se k'o walankata k'o kɛ ka i ɲɔgɔnna caman k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ yelennamɔgɔ ye k'u bɔ dibi la. Donc kalan nafa tɛ fɔ ka ban, hali e bɛ fɛ ka taa dama min na, dama sen cogo minnu bɛ yen n'o ka ɲi kosɛbɛ, o ye maa kalannenw ka dama sen cogo ye, minnu ye minɛnw dilan min bɛ bɛn dama sen cogo ma, ka sanu bɔ bɔcogo la min ka ɲi, o fana ye mɔgɔ kalannen dɔw ka ɲɛɲini de, n'o tɛ sanu t'a yɛrɛ kɛ foyi ye. Donc n b'a ɲini fɛ i kana kalan bila k'i to denmisɛnninya la ka taa damanda la, n'o tɛ i bɛna nimisa. Ni bataki cir'i ma i teri fɛ Aziz min b'i kanu kosɛbɛ, ni bataki cir'i ma ne fɛ n ka kanu b'i yɔrɔ, ni bataki cir'i ma ka bɔ Aziz yɔrɔ i ni ce, ni bataki in bɔra Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aziz yɔrɔ i ni ce, i ɲɛ b'a la. A banna. Nin y'an ye ka sujet joli de traiter tan, bon n'i ye nin ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna tantɔ, komi an bɛ français la, i b'a ye i bɛ a traduire n'u ye de sisan en français, mais n'an nana an ka kan na sɛbɛncogo kelen de don. Denmisɛnninw bɛ fɛ i fa k'a di maître ma, maître yɛrɛ bɛ décourager a fɛngɛli la, et puis i b'a ye n'an bɛ n'an ka kan na fo maître ka kɛ mɔgɔ ye de min ka faamuyali ka bon, parce que ne kumana misali la ɲɔtigɛ kan, ɔ sɛnɛkɛla denmisɛnninw depuis fitinin u bɛ ɲɔtigɛ la f'u san 9 depuis u bɛ taa ɲɔtigɛlaw nɔfɛ n'u t'a faamu f'u nana faamu f'u yɛrɛ sen b'a la. Maître min ma deli ka ɲɔ tigɛ, e kana dɔrɔn ka livre ta ka to ka kɛ ɲɔtigɛ kalan ye, école m'a f'i ye ko ko ni ɲɔ bɛ tigɛ n'a sera nin yɔrɔ in ma a bɛ kɛ cogo di? I bɛ taa sɔrɔ maître t'o yɔrɔ dɔn a la. Misala maître min bɛ ka la pêche kalan denmisɛnninw kun, ka taa sɔrɔ bozoden bɛ classe kɔnɔ a n'a fa bɛ jɛgɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ se ka fɛn dɔ f'e ye jɛgɛ minɛ ko la e t'o dɔn, o la i b'a ye diɲɛ ye ɲɔgɔn kalan de. Donc ale bɛ dɔ fɔ o bɛ fara i ka dɔnniya kan, o bɛ fara i ka dɔnniya, i bɛ taa sɔrɔ maître yɛrɛ t'o dɔn, parce que ale bolo b'a la mais maître tɛgɛ t'a la, i bɛ taa sɔrɔ maître tɛgɛ t'a baara tɔgɔ la, mais a sɛbɛnna min kɛ maître b'a kalan, mais ni français don sisan i b'a ye maître bɛna a sɛbɛn a b'a maîtriser a t'a maîtriser a bɛ tubabukan in fɔ dɔrɔn an fana bɛ tubabukan in durusi dɔrɔn an bɛ taa n'a ye, ɲɛ b'a la. Misali la a bɛ se k'a fɔ a ye tuguni k'aw ka kuma fɛn dɔ kan, i n'a fɔ ka kuma mɔgɔ kan, ou bien ka kuma bagan dɔ kan, ou bien ka kuma aw ka école kan. Misali la ni mɔgɔ don, a tigi bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔrɔn de fɔ, a tigi bɛ yɔrɔ min na,
ay fo ma ko portrait o la li ga téléphone bila portrait la i ba be jora ni ya yelema dora fen fo ti te da ate yelema quoi ima portrait mais ni ya la da o ye rotation yan dolen physique là donc yan talen en refi c'est voilà donc portrait o ye a jolin ki ga kuma mogo kan mogo min kadiye a bɛ se ka k'a ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ i fa ye a bɛ se ka k'i ba ye a bɛ se ka k'i mɔmuso ye a yɛrɛ bɛ se ka k'i dɔgɔnin ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye min t'aw ka du yɛrɛ kɔnɔ mais n'u y'a fɔ sisan ko kuma mɔgɔ kan aw ka du kɔnɔ donc i bɛ diyagoya i b'a tigi ta aw ka du kɔnɔ kuma mɔgɔ kan aw ka sigida la mais kuma mɔgɔ kan aw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ bɛ se ka ye mɔgɔ ka di ye voilà misala sisan n'an ka so kɔnɔna don ko ou bien an ka sigida kuma mɔgɔ k'aw ka sigida la min ka di ye i bɛ se k'a fɔ an ka sigida la muso dɔ bɛ balolen yen nɔ ko ka di n ye kosɛbɛ n bɛ kuma a kan introduction banna an ka sigida la muso dɔ bɛ balolen yen nɔ a ko ka di n ye n bɛ kuma a kan introduction banna ni cɛ don an ka sigida la cɛ dɔ bɛ yen nɔ a ka kow ye n dabali ban a ka di n ye n bɛ kuma a kan an ka sigida la mɔgɔ min ka di ne ye cɛlamɔgɔ don n bɛ kuma a kan an ka sigida la mɔgɔ min ka di ne ye musolamɔgɔ don denmisɛnnin don ne yɛrɛ ka kɔrɔ n'a ye n bɛ kuma a kan ɲɛ b'a la an ka taa an ka sigida la ne yɛrɛ bɛ min ta dɛ muso dɔ bɛ balolen yen nɔ a ko ka di n ye n bɛ kuma a kan muso in tɔgɔ ye Awa a si bɛ taa san 80 ni dɔɔnin na ɲɛ b'a la a kunsigi jɛlen don a bɛ verre don a ɲin dafalen don lujura foyi t'a la i m'a ye a ye o ye bazɛn gilikiw de doli ka d'a ye ani lakana jɛmanw i m'a ye olu de ka d'a ye donc a tigi yɛrɛ bɛ cogo min na i bɛ kuma o de kan a tɛgɛw ka misɛn a bɛ cogo min na n'a bɛ yɛlɛ i b'a ye wonin fila bɛ bɔ a yanyɔrɔ ninnu na a nisɔn ka di bɛɛ kɔrɔ hali ni mankan bɛ an ka sigida la u b'ale de wele bɛɛ ka bonya b'a yɔrɔ denmisɛnninw ko ka dɔ a ye parce que a bɛ denmisɛnninw hakili lamɔ ka diɲɛ yir'u la kosɛbɛ mɔgɔ min don n'a t'a ka bitiginin da la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ misiri la walima so a sɔrɔ yɔrɔ 3 ye nin dɔrɔn de i ɲɛ b'a la min ka d'a ye ne fɛ yɛrɛ a min yɛrɛ ka di ne y'a fɛ kosɛbɛ o ye ko mana gɛlɛya cogo cogo a b'a fɔ k'an k'a lajɛ ni hakili ye mɔgɔkɔrɔba min don a bɛ hakili dayɛlɛ misali yira ka tila ka hakili dayɛlɛlen fana misali yira i ɲɛ b'a la donc muso in a ko ka di ne ye kosɛbɛ sabula ni maa mɛnna a kɔrɔ i fana bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye muso in a ko ka di n ye kosɛbɛ sabula a bɛ dɔnniya minnu don ne kunna a dan t'a la i ɲɛ b'a la introduction sugu ka ca o ye laban yɔrɔ ye dɔw fana ta ye bagan ye an ka si kɔnɔ bagan dɔ bɛ yen nɔ ou bien an ka so kɔnɔ bagan dɔ bɛ mara la yen nɔ a ko ka di n ye n bɛ kuma a kan an ka so kɔnɔ wulu dɔ bɛ mara la yen nɔ a tɔgɔ ye Médor n bɛ kuma a kan Médor an y'a ta depuis a fitinin kabi a ɲɛma yɛlɛ kosɛbɛ ka n'a balo i ɲɛ b'a la f'a nana bin ka kɔrɔbaya a ni dudenw diyara donc ni su kora a b'an ka du lakana hali n'i ye bagan wɛrɛw siri so kɔnɔ ni dukɔnɔmɔgɔ de y'a siri a b'a janto la ni mɔgɔ tɛ yen ni dunan dora a bɛ mankan kɛ ɲɛ b'a la i b'o olu dɔrɔn de ɲɛfɔ a kan mais n'i bɛ kuma a kan wulu in yɛrɛ bɛ cogo min na i b'a daminɛ ten de a couleur bɛ cogo di a kundama bɛ cogo di i bɛ kuma a kan quoi a sen ninnu bɛ cogo di a sɔniw bɛ cogo di i bɛ kuma olu bɛɛ kan hali dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fara kan n'a bɛ kasi a bɛ kasi ni fanga ye cogo min na dɔw bɛ se k'o bɛɛ fara kan o tubabuw bɛ hakili bɛ développer olu la a b'a ye ni tubabu ye commentaire daminɛ i kan a bɛ k'i kɔnɔ non k'ale yɛrɛ de y'i dan parce que a bɛ ka min fɔ a b'a fɔ voilà a bɛ commentaire k'i kan hali i sen ta cogo samara min ka di ye i ka fini bɛ dilan usine min na a gari bɛ dilan ni faamuyali sugu jumɛn ye a bɛ kuma o bɛɛ kan ɲɛ b'a la o de ye ka kuma fɛn kan k'a maɲɔgɔnlaw bɛɛ don a la donc n b'a dɔn rédaction fɛngɛ ninnu na ninnu faamuyala dɔɔnin mais min na an ma sɔn ka sɛbɛnniba kɛ parce que n'an y'a ɲɛfɔ tan ni rédaction yɛrɛ don dɔrɔn an b'a sɛbɛn dɔrɔn o y'a bannen nin de ka gɛlɛn ka nin ɲɛfɔ a kan ka kɛ cogoya min na fɔlɔ ni b'a la ni y'a ɲɛfɔlen de a bɛ kɛ ten de mɛtiriw bɛɛ bɛ nin faamu ekɔlidenw bɛɛ bɛ nin faamuya ɲɛ b'a la voilà donc nin de tun ye bi ta ye k'o ɲɛfɔ siɲɛ wɛrɛ n'a nana an bɛna bɔ an ka kan in na ka taa angilɛ la cogo min na bon o la o video bɛna sɔn ka to ka mɛn dɔɔnin i n'a fɔ cogo di n'an ye video n'an kumana fɛn wɛrɛ kan siɲɛ wɛrɛ an bɛ angilɛ leçon dɔ di siɲɛ wɛrɛ voilà parce que mɔgɔw bɛ to ka angilɛ ta in suit kosɛbɛ donc fo mɔgɔw k'a yɛrɛ an bɛ se ka bɔ bamanankan ta ka taa angilɛ la hali i bɛna tile kelen dɔrɔn an bɛna jate bɛɛ kɛ angilɛ la tile kelen ka sɔrɔ i bɛ école daminɛ 7e na i bɛ angilɛ daminɛ 7e na ka taa fo 9e ou terminale aw tɛ jate kɛ angilɛ la
mais mɔgɔ minnu bɛ k'an suit o n'an bɛna jate kɛ yan gɛlɛya na an bɛna daminɛ tile kelen i taara école la i ma taa école la o t'a la o k'a lajɛ dɔrɔn fo n'u ti bamanankan mɛn voilà ok rédaction i bɛ se ka segin a kan tuguni a kɔrɔ bamanankan yɛrɛ la donc an ko ko fasirili mais mɔgɔ bɛ se ka wele cogo fɔ a la min jɛlen don ni ne fana ta ye parce que ni hakilina kɛra ko mɔgɔ foyi tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ a la ni e ta tɛ o kɔrɔ i bɛ fɛ ka jama hakili salon k'a don i kelen ka nafa sɔrɔ sira fɛ fo hakilina ka kɛ de n'a fɔra i ni mɔgɔ minnu tɛ ye cogo kelen ye u dɔw ka se k'a fɔ bɔn i ka nin yɔrɔ in an kan ka nin bɔ a la ka nin don o kɔrɔ u bɛ ka faamuyali sɔrɔ i ka fɛn na dɔw bɛ se k'a fɔ e ye nin fɔ tan a ɲɛna kosɛbɛ sabula ne yɛrɛ kun fɛ ko nin don ja nin de don donc o ɲɛ b'a la a bɛ n'a fɔ an ye alphabet min bila dɔ y'a bila commentaire la ko an tun ka kan ka se fara a kan bon ni dun ye latin ta k'a lajɛ se o bɛ tan de nin de ye se ye bon n'i y'an ka alphabet lajɛ hali téléphone kɔnɔ i tɛ nin sɔrɔ a la ala ten ka caya n'o tɛ nin mankan bɛ se de ko fɔ nin kɔni bɛ se de ko fɔ nin ye si ye nin ye phonétique ye quoi an ka nin ABCD français ABCD ninnu bɔra ABCD min na nin b'o la yɛrɛ de o la maa minnu bɛ mathématique kɛ a bɛ fɔ nin ma ko delta delta ti français delta ye latin de ka kumaden mais a bɛ français la bon delta in bɛ min ma mathématique la an bɛna kɛ an bɛ s'a ma an bɛ se hali diversité mathématique ma yan donc nin delta kɔnɔ ni delta wɛrɛ kan ka ɲini o tɔgɔ fana tɛ kɛ tuguni delta o de tɔgɔ bɛ kɛ se o ye mathématique kɔnɔna ye bâtimɛtiriw bɛna faamuya école minnu bɛ terminal la u bɛna faamuya an bɛna hali ninnu ɲɛf'u ye voilà donc ninnu bɛ wele ko jateden ɲagaminɛw m'a ye ni ani nin ɲagaminɛ don nin ye yɛrɛ n'o ye partie réelle ye nin ye imaginaire i m'a ye i b'o la miirima yɔrɔ b'o la voilà donc an bɛn'o bɛɛ ɲɛf'u ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɔ ɲɔgɔn na cogo min na u bɛ sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na cogo min na u bɛ tilan cogo min na u hakɛya ye min ye u hakɛya ye min ye an bɛn'o bɛɛ ɲɛfɔ n'Ala sɔnna o tɛ voilà bon rédaction sugu dɔw bɛ yen olu ye sɔsɔli ye i n'a fɔ dissertation misali la n'u ko sisan ko muso jɔyɔrɔ dan tɛ gabugu kɔnɔna ye ka e ka o kuma in tiɲɛtigiya ɲɛ b'a la muso jɔyɔrɔ dan tɛ gabugu kɔnɔna ye k'i ka kuma in tiɲɛtigiya walima muso jɔyɔrɔ dan ye gabugu kɔnɔna ye dɔ ka miirina na e ka faamuyali ye jumɛn ye muso jɔyɔrɔ dan ye gabugu kɔnɔna ye maa dɔ ka miirina na u b'a fɔ ko yela dɔ miiri la ko muso jɔyɔrɔ dan ye gabugu kɔnɔna ye e ka miirina ye jumɛn ye o la i ka miirina y'a la min ye i b'o de fɔ yɔrɔ min na muso dan ye gabugu kɔnɔna ye i b'o yɔrɔ fɔ i bɛ se ka yira tuguni nin sira in kan n'i y'a lajɛ muso dan tɛ gabugu kɔnɔna ye donc e b'a fila bɛɛ fɔ la quoi ɲɛ b'a la i bɛ yɛrɛ sɔsɔ bɛ na yɔrɔ min ko awɔ n'o ni sujet ye kelen o ye thèse ye yɔrɔ min b'a yira ko ayi o ye antithèse ye parce que anti latin de don ça veut dire contre i m'a ye antibiotique fɛn min bɛ dimi lada ale bɛ dimi kɛlɛ de antibiotique ni antidouleur ninnu ka dimiw kɛlɛ anti b'o de kɔfɛ i m'a ye anticonstitutionnel constitution o ye sariya sun ye maintenant anti o ye fɛn min bɛ sariya sun juguya la o de la waati dɔ kɛra tubabukan na mot min tun ka jan ni tubabukan mot bɛɛ ye o mot de tun ye ko anticonstitutionnellement o de tun ye kumaden ye kumaden min tun ka jan ni tubabukan kumaden bɛɛ ye mais médecine mɔgɔw nana don a la sisan olu y'u ka fura tɔgɔ n'u ka fɛn ninnu sogolon donc voilà a bɛ taa ten de hali ni an ka komi an tɛ ka baara kɛ n'an ka kan ye n'o tɛ i b'a ye an ka kan na i bɛ taa sɔrɔ kumaden dɔ bɛ yen jateminɛ b'a jira a bɛ janya ni kumaden bɛɛ ye i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ yen kumaden janw bɛ yen kumaden surumanw bɛ yen i y'a ye voilà donc o rédaction sugu fana bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ka dissertation n'o ye sɔsɔliw ye misali la wari tɛ hɛrɛ ye wari b'i bolo ani hɛrɛ b'i bolo est-ce que o ye kelen ye l'argent ne fait pas le bonheur u b'olu yira mɔgɔw la donc jagoya la kɔni i bɛ sɔsɔli k'o la sɔsɔli bɛ k'o la a bɛ hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na voilà a n'a tɛ hɛrɛ se mɔgɔw ma ou bien n'a b'i bolo a tɛ se ka hɛrɛ se i ma cogoya min na i bɛ kuma olu bɛɛ kan misali la sisan i b'a lajɛ ni wari b'i bolo wari ye an ka bi diɲɛ in na wari ye falennikɛfɛn de ye n'a b'i bolo i mago bɛ fɛn fɛn na ni i yɛrɛ farila fanga tɛ se k'o sɔrɔ i bɛ wari don da fɛ k'o sɔrɔ misali la ni maa min b'a dɔn k'e ye militaire ye misali la quoi bon e tɛ se ka militaire baara bila ka to ka taa sɛnɛ kɛ walasa ka suma sɔrɔ donc wari min bɛ d'e ma e b'o de kɛ ka suma san ɲɛ b'a la
donc wari o fɛnw de n'a b'i bolo voyage minnu ka di ye i b'olu kɛ fini minnu ka di ye i b'olu don dumuni minnu ka di ye i b'u dun i bɛ se ka mɔgɔw makoba dilan n'a ye o tɛ nka n'i y'a lajɛ ɲɛ wɛrɛ la ɲɛ b'a la n'i y'a lajɛ ɲɛ wɛrɛ la ni wari b'i bolo i bɛna se yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ ko ko i kana sukaro dun k'a sɔrɔ wari b'i bolo ka sukaro san a bɛ f'i ye k'i kana kɔgɔ dun wari b'i bolo ɲɛ b'a la fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ k'olu si man ɲi i ma i b'a jateminɛ fana mɔgɔ dɔw bɛ wari b'u bolo u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ma se ka den sɔrɔ o dusukasi b'u la bon ni mɔgɔ min dun ye dusukasi ko kuma fɔ siɲɛ kelen hɛrɛ ko kuma tɛ yen tuguni donc o kɔrɔ ye fɛn dɔw bɛ yen wari t'olu sɔrɔ diɲɛ na donc ni wari t'olu sɔrɔ o kɔrɔ ye wari tɛ se ka kɛ hɛrɛ ye maa bɛ se ka maa mako dilan ɲɛ bɛ ninnu sujet sugu ninnu na ninnu ye ka adamadenw hakili dayɛlɛ ou bien u b'a fɔ denmisɛnninw ye ko filen bonya ka di n'a gulonnen don a kala la o y'a ye m'a taara di bamanankan na quoi ni filen bɛ a sun na kalamanin bɛ filen bara gulon a sun na ko ni filen b'o de la k'a bonya ka di mais n'i y'o lajɛ o bɛ i n'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ o kuma kɔrɔ ye mun yira adamaden développé ka di n'i gulonnen don i ka source la i sun n'i gulonnen don la i bɛ développer parce que i b'o dɔn fɛn min bɛ bɔ in kana dɔrɔn a bɛ na direct o sira bɛɛ labɛnnen don kama mais ne y'i tigɛ ka bɔ misala ka mangoro tigɛ ka bɔ mangoro sun na k'e bɛ t'o gulon si sun na cogo dɔ la a développement bɛ se ka gɛlɛya n'i ma kunnaja a bɛ sa parce que u ka kunnafoniw tɛmɛcogow n'o fɛnw tɛ kelen a bɛ i n'a fɔ n'i ye téléphone ta k'a lajɛ ani télévision téléphone bɛ baara kɛ ni kunnafoni sugu minnu ye i b'a ye ni téléphone tun bɛ sonné télé yɛrɛ kɛrɛfɛ f'a bɛ télé la yɛrɛ parce que u kunnafoniw sɔrɔ cogo tun tɛ kɛ kelen ye ko in bɛ ten de ou bien u b'a fɔ denmisɛnninw ye ko don o don tile bɛ wuli ko kura ka tɛmɛ kunu kan chaque jour le soleil se lève de niveau qu'hier ɲɛ b'a la mais ni o fɔra mɔgɔ dɔw olu bɛ tile ta ka kunu ta ka bi ta ou bien u b'a fɔ don o don tulo bɛ taa kalanso u b'olu sujet suguw de di philosophie la aw ka miiri a kan a kɔrɔ ye jumɛn ye i b'a walawala ka na ou bien u b'a fɔ aw ye ko dɔnniya ko muru de don da fila b'a la a da fila bɛɛ bɛ tigɛli kɛ e ka miiri n'a ye jumɛn o la misala la science est un couteau à double tranchant olu fɛn ninnu a yɔrɔ min ye ɲɛli kɛ i b'o fɔ u ye avion dilan ka courant d'an ma an bɛ an mɔbiliw ta an bɛ taa an ka dugutagaw la an bɛ finiw kala an bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais o science kelen de tilala ka marifa dilan k'o kɛ ka ɲɔgɔn faga o science kelen de tilala tuguni k'o dɔnniyaw labaara ka pɔsɔni dilan an b'o kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ɲɛ b'a la o science kelen de tilala tuguni ka drogue dilan an b'o ta ka to ka tiɲɛniw kɛ ɲɛ b'a la science ye a ye ɲɛli kɛ a ye tiɲɛni kɛ u b'olu hakili jagabɔ sugu di français denw ma u ka kan na u b'a di anglais denw ma u ka kan na k'a di chinois denw ma u ka kan na u k'an ta d'a ma an fana ka kan na kɛ u k'a lajɛ n'an bɛ kodɔn walima n'an tɛ kodɔn voilà donc o de tun bɛ yen k'o fɔ bi ok problème t'a la donc an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ye caman faamuya nin na Azizi bɔra ka walawalani min kɛ sisan Azizi an bɛ se ka folikan laban kɛ jumɛn yɛrɛ bolo bi sɔnni don wɛrɛ cɛ voilà donc bɛɛ bɛ se ka i ɲɛna hukumu dɔ ta ka kuma o kan n'a ye min diya u ka bataki dɔ ci a teri dɔ ma ou bien u ka kuma balontan dɔ kan ou bien jɛgɛminɛ kan ou bien u ka kalanso la maître min ka kalan kɛcogo y'u diya a kɛra anglais madame ye ou bien a kɛra français madame ye ou bien a kɛra mati monsieur ye a ka kuma o kan o bɛɛ ka ɲi nɔ voilà donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'alisa an ka jaw cari an k'an ka laɲini kɛ o k'an ka kan dɔn an ka constitution na kalan ka nɔgɔya ten kunfiya ko kuma ka dabila n'Ala sɔnna donc DMS TV Jabaranin filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kun y'an ye an ka DMS TV walanbulon la ani Azizi donc bi ta kun ye rédaction ye pour que introduction n'o ye daminɛ ye ani développement o ye walawalali laban yɔrɔ o ye conclusion ye donc an sera ka kuma olu de kan bi an b'a ɲini aw fɛ a ka ja in cari i n'a fɔ Azizi yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na en même temps a tilala k'a fɔ tuguni n'aw bɛ se ka kuma rédaction dɔ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ka d'a ye ou bien balontan ou bien ka lettre dɔ ci n'o ye bataki ye k'o ci a teri dɔ ma ka kuma coronavirus fɛn kan ou bien min b'a fɛ ka taa damanda la n'aw bɛ se ka kalan fana nafa fɔ a ɲɛna cogoya min na donc an fana bɛ o laɲini k'aw fɛ a fana k'o bila commentaire ni fɛnw na n'a fana bɛ se ka ci a ma cogoya min na a y'a ci a ma ten donc a fɔ an ɲɛna tuguni ko baara in bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don an ka ɲɛmaaba fɛ n'o ye Dirisa Jalo ye ka wagati suma ka d'a ma Lazini Sisoko caméra kɔfɛ ka ja in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que aw bɛ se ka ja ɲuman ye o Siyaka Tarawele ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS TV ka walanbulon sanfɛ.